kanya wolonvla sangata ani wolonvla o sera renouveau kumaso kono folini tanuni obe blakata di on la jabaka kilingilina bela jelema o manake yoro ame befo ka bela jelem wale nyumando ni kuna foni kene sigitolai awi Renouveau matin ni ale renouveau soromada kuna foni ni kene besigi aw yido ko kun kono shenzuru kadam netene katasi fojumama ako kuna foni o kun folo be fara nyogon kan kadi awma malikono animaliko kan mimato ako sikabo kuna sirila ola aw yi layduta aw yi kanu magawa amitu an laydu kanko soromada ina kokura ina fodonto ola kuna foni kologrin chama me ambolo koro kalasi awma ola ko bela jilinki bisimla ako kuna sirini o banto epeo aw munume no ka usira ko barake rola akwatelo bere nouvola ambe awfo ka kenyani aga wagatu chogoya e sabula wagatu chogoya o tekilenye ni jomu kan lajele no jie fantan nani bela jelen fe mawo mabeka an laje mawo mabeka aname amana ke sira fe on fenye ambe bela jelen fo munu be soko awna soko nawla amanyine uko mamunu fene be aname radio sanfe anga foli be bela jelenye radio renouvola me bako awni soko ma mamunu soko lino awna bololo sira o fe keren ya la renouveau fm renouveau télé page sanfe mawo be kan laje direct la ni sanga kono na ko anga abonné kilingili na mako bela jeleni nyontuma amanyine mamunu sogoleno ana fenere nouveau matin page kan ko bela jeleni nyantuma ni yokuna foni kene sigilenya awye studio bamide ukono na aw ma flabe ya fembe talige lamsa sanugo la josla alibe ya labe bela jeleni sabatira soni abe do kibaru olukono na Amadou El Konare alimasika kuma sola soro madena lamsa sanugo la jos aw wakilu seme alela don kibaru okunka la josin sokoma mani sokoma fanta to alhamdulillah bashte sumola medin malidowa awodo ini directeur forma cliff lina ako projet jume amaga promotion ke ala mali sekuna dongo jirajena problem tala am fadem nan si ndaw tala o be janye kasika femunu be kan refa mali gono kasika oludo bala bismillah ambe flalibani la me babela jelen fu mali kono aleni mali koka solika wuli ke bawo ka fu ko dante oludela note science ro chamo kon me gorono la de sigatala solika wuli alete bara no ganye nga mai mana bla bara fa on fena ikanga ka ke aketo nyumana kanu bawo bi alamsa novembre kalo kile tan ani kele awa jemuka kuna funya ubina talige munu kan bakuru bawo olu de fleniye ko yalma ko wale jumene kera Guinée équatoriale ka ofeino anya eka fo fembe talike maliden chamana ko lube gele akono na Guinée équatoriale ka kunye jume mune be ka kula yenno ola on koni nyininike akoka ka segelike ni situation kan Guinée équatoriale isa kabasidibe ani alebe nyogola sro décryptage kono na alebe nakana awala wali mimeka ke Guinée équatoriale ni wakati laban kono nana ofene kofe yani oche anya ekafo ni wale ya kelen okumu kono nana amena wili bla mado makabo Guinée équatoriale atikila moko kala kanda kamante na tokofo ube situation mi kono nana ni wakati na wegele ya munu kono nana alebe adadola yani ani kabaka nyogola soro wala li alekene kan isa kaujim ale kunga kuna funia fembe talike maliki konatela on adum bara nyogon wililindo amena alenyinga a akilina tala kuna funia munume ale bolo o koinka agasika kanu magajama kuluka olula donia o ko fe suri Ibrahim Jolobe bisimla abisira ba kanola kababe jate minawla soni amenyola soro Alexis Kalambiri alebe bisimla ama son femme mabiara yeta mi malikola abeno lasi kanu magajama kuluma kuna fondi gafe munu borabi alamsa dunaina o nyefura folo kuna fonio ona lasi au bela jelema kafara on ka don foli duman kan fukata si kene kuna fonio alema fembe talige lamsa sanogo la jos alebe ya donc kibaru chama me abulu koro soni abena temeni oluye amedo kuna funun konna la sisani wakati bolo da chugwe Nogo bina da kabala mali marabolo kilingele na bela jelen kono na nga gawo marabolo konna la menaka ani kidal sankulo obena je doni olu feino fem kon metalige klima fefiela obena chi mali marabolo bela jelen kono foni kita marabolo ibo ala katasi bugunima sikasu juila kuchala kulikoro kenyaka yanfa o marabolo nunu kono na sema fefia bena chimi fanga kontena na bunya kuswe gomblo mena kesiwa wiga geleado tawdini ka o ka rojan flelila ina fo la dala kula
yoro janfileli madame ne kilometre 5 ka taa bila 8 bɔɲɔnko la o la ko sanko bolodalen no bi tile bintɔ ka don su kɔnɔna na Buguni marabolo kɔnɔna la ani Joyila ka taa se Sikaso ma ani Kulikoro kɛɲɛ ka yan fan o la tilegan na finteni boloda cogo olu filɛ an ka marabolo kelen-kelenna kɔnɔ Kayikaw tilegan na aw ka finteni hakɛya o bi jɔ degere 37 la Kulikoro olu ta bɛ kɛ 35 ye finteni degere 34 o bɛna kɛ Sikaso bi tilegan na Segukaw olu ta bi jɔ 37 la Mopti olu ta bɛ kɛ 36 ye Tombouctou tilegan na olu ka finteni hakɛya o bi jɔ degere 34 na Gawokaw olu ta bɛ yɛlɛn ka taa 36 la finteni degere 37 o bɛ kɛ Kidal tilegan na Menaka olu ta bɛ kɛ 37 ye Tawdini olu ta bɛ jigin ka na 27 la finteni degere 35 o bɛna kɛ Buguni marabolo kɔnɔna na tilegan na Kucala olu ta bɛ kɛ 36 ye Kitakaw olu ta bi jɔ 35 la Nyoro ka taa se Narama tilegan na ni marabolo fila kɔnɔna la olu ka finteni hakɛya bɛ kɛ degere 36 ye fɛn bɛ tali kɛ Duwanzankaw la olu ta bi jɔ 35 la San marabolo kɔnɔna la tilegan na finteni hakɛya o bi jɔ degere 37 la Baɲangara ani Joyila olu ta bɛ kɛ 36 ye Bamako district kɔnɔna na fɛn bɛ tali kɛ Kabakolo la nɔgɔ bɛ da kaba la samiyɛfɛ fiɲɛ o bɛna ci min fanga tɛna bonya kosɛbɛ gɔngɔnbulon o bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya fitinin don yɔrɔ janfilɛliw la madame ne kilomètre 8 ka taa bila fo 10 bɔɲɔnko la tilegan na Bamako district kɔnɔ finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 35 ye Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 29 ye tile bɛna bi nɛgɛ kaɲɛ 18 ni ale tɛmɛna ni sanga 2 ye wagati boloda cogo ye nin ye bi alamisa sɔgɔma ka di aw ma a kun ye maliden kelen-kelen na ka se ka tana bila dɔ ka daminɛ Kayi ka taa bila fo Tawdeni ko Ala ka bi alamisa tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma k'an kisi ka bɔ gɛrɛgɛrɛ ko olu ma tɔɔrɔ ma ne bɛ kɛnɛ to lamisa bolo ale ka tɛmɛ ni don kibaru ye kunnafoni tɛ dugu min na o ye Dibima yɔrɔ ye Lajos ne bɛ sira di ma ayiwa a diyara n ye bozomuso an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn i ka baara kɛcogo ɲuman na an b'a fɔ i ka k'aw bisimila don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na bi sɔgɔmada in na an kɔni bɛna an da ma bakuruba saba bɔ ɲɔgɔnko la kɛrɛnkɛrɛnya la Amadu Tumani Ture ale ka taɲalen a ye san 1 sɔrɔ tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛra anw ka jamana faamaw fɛ ni ka ɲɛsin a mɔ an bɛna ɲɛfɔli kɛ o ko ka fasodenw hakilina ye jumɛn Isa Kawojima ale ka bɔli la CNT kɔnɔna na o bɛ kɛ bakuruba 2nan ye 3nan min bɛ tali kɛ buru baarakɛlaw la o kɔni y'a jira k'a fɔ u bɛna baarabila cari kɔni bolo da nka buru baarakɛla bɛɛ lajɛlen ci yɛrɛ ye o ko kɔnɔna na an bɛna ninnu de fara ɲɔgɔn kan ni ka misɛnmanw don a cɛ ma ka bɔ kunnasiri la a y'aw bisimila Kunafoniko na sira la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ tɛnɛndo kalo tile 15 novembre kalo san 2021 Bakari Togola ale ni siganama dɔ olu kɔni ka kiri bɛna boloda anw ka jamana faamaw kɔni fɛ donna nataw kɔnɔna na min ma bɔ an bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye o ko kan kunafoniko na sira la ale bi an bɛ taa an songokaw fɛ min bɛ tali kɛ cɛ dɔ la san 50 ani dɔɔni ale kɔni fure kɔni yera sɔgɔmada fɛ n'o bɛ kunungo sɔgɔmada fɛla ko fɔ basi awsa o kibaruya jira k'a fɔ k'a kun taara ka maloforo kɔnɔna waati min na a kɔni taara ka to o baaraw sigi sen kan maaw kɔni balila ka a fure kɔni ye fɛn min kɛra a sababu ye maa tɛ o dɔn fɔlɔ kibaruya min ma bɔ fana la an bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye o ko kan Bankasikaw fɛ min bɛ tali kɛ bolomafɛn 2 la n'u bɛ kari kɔni kofɔ u bɔtɔ Bankas min ye kulu marifatigiw ye kunungo araba sɔgɔmada fɛ yɔrɔ la yɔrɔ min n'a tɔgɔ ko Paru olu n'o bɛ Bankas ni Bajangara ni ɲɔgɔn cɛ kofɔ u kɔni ye mobili 2 ninnu na jɔ ni k'u dɛndɛn ka taa n'u ye kungokolo kɔni kɔnɔna na maa minnu n'olu tun bɛ kari in kɔni kɔnɔ o maaw kɔni ka telefɔni bɛ ka wele nka o tɛ k'a sɔrɔ an b'a hakili lajigin k'a fɔ o sira kelen de ka babili min tun bɛ yen banbaciw n'u b'a wele ko pɔn banbaciw ye o babili de tiɲɛ waati tɛmɛlenw na a tɛ tɛmɛ kalo 1 kan
Anya afo awe kafo Amadou Toumani Touré ale tayana Novembre kalo kleta samba fla ani muga o kunungo kunye Novembre kalo kleta samba fla ani muga ani kele bajira kafo akatani sangle ngoni soro o tashi bla keno koni sigira singa anga jamana famo fa kara fondation ATT konna no flane assez konna na mabacha ma me aref muso madame Touré lobo Traoré ale me akane kara sawi akagafe kerengana nenda kadi anga franje fanga ma nyemamo anga kuna funi na lolo madi pate alip me akana kono ay musura nga jaka nyema dafe wala saka tasiblake Amadou Toumani Touré nye nale yɛrɛ fatura novembre kalo tile 10 san 2020 kafara gafe kalanso dɔ dayɛlɛli la a tɔgɔ la gafe dɔ bɔra min miiri maa kofɔlen ka diskuru n'a ka kumasenw caaman fara ɲɔgɔn kan nin gafe yɛrɛ min filɛ ni furabulu 594 de b'a kɔnɔna la kumasenba 4 de b'a kɔnɔ i n'a fɔ mara kɛcogoya yɛrɛ Mali la yɔrɔw jɔli fɔɔ ka taa se yiriwa yɛrɛ sabatitogoya ma an ka jamana kɔnɔna la a baara ɲɔgɔnkɔrɔw olu kɔni ye ɲɛfɔli kɛ k'u min y'u bila ni hakilila in tali la dini min bɛ saya kɔfɛ wa bɛ ku tobagaw la o fɛn min n'an ye o ye mun ye ka ta 2002 la ka taa bila 2012 la ni Ala y'o kɛ kalifa Amadou Toumani na a ka Mali mara a ye kuma fɛn fɛn fɔ a ye waleya minnu kɛ k'o bɛɛ kɛ livre kelen kɔnɔ k'o bila maliyɛnw ka bolo kan ani hali mɔgɔ minnu tɛ maliyɛnw ye n'u bɛ fɛ k'a dɔn président ATT ye min kɛ a ka mara kɔnɔna na donc o livre o bɔra bi livre fana k'a yira k'a fɔ foyi ma kɛ an ye pɔn dilannen ye an ye falaw labɛnnen ye ni si ma kɛ kunfɛ baara la livre de b'a yira k'a fɔ a miirila fɔlɔ ka kɛ hakilila ye ka sɔrɔ k'a waleya ka kɛ fɛn ye nin kɛnɛ in senfɛ san 1991 marsikalo tile 26 cɛba a baaraɲɔgɔn kɔni ye ɲɛfɔli kɛ a ka waleɲumanw kan nin kɛra waati ye a muso bolo walasa ka waleɲumandɔn ta ka ɲɛsin a cɛ ma halisa nin gafe kofɔlen in tɛgɛnɔbilalen ale ni bibliothèque ATT o dayɛlɛli olu kɔni kɛra baara fɔlɔ ye nin waleɲumandɔn in kɔnɔna na min bɛna to sen na fɔ novembre kalo tile 20 fɛn jumɛn de tora fasodenw hakili la Amadou Toumani Touré ko kɔnɔna n y'a fɔ n ka ka tɛni san kelen sɔrɔ wulikajɔ kɛra an ka kunnafoniɲinaw fɛ u ka se ka don dugu kɔnɔ ka maaw ɲininka o hakilina na fɛn min tora o hakilina na Amadou Toumani Touré ko la an ka jɛ ka ɲamada fɛ ko saba de minɛ ATT ka ko la a ka mɔgɔ ko ka bon a b'a fɛ ka Maliens ka problème résolu de façon pragmatique, c'est-à-dire k'u bɛ cogoya min na k'u ka problème ka résoudre o cogo la ten. Troisième chose, le consensus mɔgɔw ka da lajɛ a ye Sabusire Ngaw ka ko ta a bolo fila la maternité jɔra Sabusire sira dilanna Kayi ni Sabusire cɛ ni ATT gɛrɛla ka ca ni san 20 ɲɛ donc n y'a dɔn depuis a ma kɛ président ye k'a dɔn président ya hukumu kɔnɔ n tilala k'a dɔn tuguni même après président ya kɔfɛ bi ne bolo nisɔngoya don tɛ kasi don tɛ mais Maliens u ka tasibila kɛ a ma et u ka a ye fɛn minnu kɛ k'u to yen a ye baara min kɛ faso ye an ka se k'a minɛ ko ɲa dɔgɔtɔrɔso ATT y'o to y'o jɔ yanfolila dɔgɔtɔrɔso belebele fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ ATT y'o ka anw ye ka bɔ o yanfolila la ka taa kalana ATT y'o sira o planifié Ala y'a kɛ an taɲana ka sɔrɔ sira in ma ban mais sira in banna o ye Ala ni ATT sababu ye maison des jeunes yanfolila ATT y'a jɔ lycée ni mɔgɔ kun passera an fɛ burusu kɔnɔ logement ko tun b'olu ka école ko tiɲɛ Bamakɔ a b'a tiɲɛ yɔrɔ wɛrɛw la ATT y'o miiri ka lycée jɔ an fɛ yanfolila
Nambora Amadou Toumani Touré ka kuma kungango kibara la minado Issa Kaujim ale kungango kibara konana ale mi kunye sente manyema nani na koninye na kumene na ka datuko ka sababu ke aye la goshiri kuma minda nenga nyesi fanga blo manyema mo no be Dr. Sugal Kukala amaiga koni kufo o mimbe talike ablala koni nkunna chini o ablalimi no baro sigira singa o mame mimbe talike akachake oro la no be sente kufo na kunye o tonde koninye o timana nyama fana ye akoni bulubo o bara o konna ma chama hakilina fo akoka halna sura ka kiri blalembe ka kalo kile saba kono Desember kalo samba fla ani muga ani kele anga kuna funyi nawe munu musalo koninge ka mado nyinga o hakilina na abaranyo ndo bula no be fusino watara kufo sente konna na no be talike commission minsiki mbe singa lakana ku obina kunka o manyema adangae ale fokata se amza ebe esumo anga je ku hakilina la me Amadou Jaraka kumagala mala abi kini de loli ko ñu kalaw ni sration parce que mali kini blo organiser lo tableau chamay tableau mu ni sanon lo militaire ga kini kam fo de matina militaire donc ambe o recadre la ka dore teo amika amunga siramunye amunga miri muna mena ayode irana o jume ambi jamana mu kan sisan aba iranga jamana nyamoko démocratie ko era teble ni b'u fɛ wagati min na ni bɛ ka tɛgɛrɛ f'u ye wagati min na ni bɛ k'u ka éloge c'est-à-dire que k'u lafasa wagati min na u b'i to yen i bɛ se ka kuma fɛn fɛn ka di i b'a fɔ se t'i k'i ma mais n'i commencera k'u ka fiɲɛ fɔ k'a ye k'u ka manquement fɔ k'a yira u dɛsɛ ko u tɛ ka se ka ninnu kɛ n'i commencera k'u fɔ dɔrɔn u b'u minɛ k'i datugu u ye privilège minnu d'i ma u b'o minɛ la et puis nin b'a yira tuguni an ka premier ministre n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye a kun to ka kuma min fɔ fɔlɔ yana ka kɛ premier ministre ye nin b'a yira ko kuma in ye tiɲɛ yɛrɛ de o ye jumɛn a ko CNT illégitime et illégal. non nin décret nin a ye bɛɛ lafiya a bɔra bɔtuma la parce que ne décret in kuma bɔ maliyɛn bɛɛ kun bɛ k'u yɛrɛ ɲininka o tuma na mun de kɛra ni Kaujim bɛ CNT kɔnɔ e bɛ CNT kɔnɔ i bɛ gouvernement kɛlɛ i bɛ Mali yɛrɛ kɛlɛ la donc mɔgɔ si tun tɛ ka o taabolo faamu mais mɔgɔ tun tɛ mun kalama CNT yɛrɛ bureau u ye Kaujim wele siɲɛ caman ka kangari da ye mais a m'o si lamɛn parce que mɔgɔ min don a b'a dɔn dɔrɔn règlement intérieur la k'a fɔ ko CNT yɛrɛ b'a ta k'a gɛn ta o tun tɛ se ka kɛ mais ko sera a dan na président Assimi a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la donc o mun tun y'a nommé o de y'a ta ka bɔ a nɔ la sisan donc bɛɛ lafiyara sisan. Ambito buru kungango kibara konana buru barakala holo ni gouvernement o mase ka ben fola halna soro buru barakala ko ni anjira ka fo o bena barabla chari buluda tratado o farla nyonga ninga jeredo sigisenga ku ka tondun la donia o barola nga buru barakala belajile haklinate klinye barabla in konana barsabla do ya anjira ka fo kolutu yere ako konana anga kuna funina bagar MCDB ale munu salo ke blanjo ni nyanja muso ranga jakanya madafe n'an dun taara grève la ten a ko cɛ man ɲi parce que an fana ka clients bɛ tɔɔrɔba de sɔrɔ a ko kɔnɔna na parce que bɛɛ dayirimɛ de sirilen bɛ nin ko in na fɛn o fɛn b'a boîte kɔnɔ quoi. Barabla kuntagajan mun tun tala Fédération syndicale des boulangers maaw fɛ n'u bɛ boulangeritigiw ko fɔ kunungo dɔw y'a yira k'a fɔ olu t'u yɛrɛ ye barabla in kɔnɔna na olu y'a yira k'a fɔ olu senbɔli grève na kun tɛ dɔwɛrɛ ye barabla fɔlɔ mun kɛra ko o baara taabolo ma sabati fédération maaw fɛ o la olu kɔni y'u ka boulangeriw dayɛlɛn ka baara k'u sagoya la ani fana ka buru feere sɔngɔ la mun fɔra jamana ɲɛmɔgɔw fɛ. An kɔni sen tɛ grève in na ka sababuya kɛ grève caman kɛra ka tɛmɛ ne kun bɛ taa grève la mais n y'a ye ni n taara boulangerie minnu bɛ n kɛrɛfɛ olu bɛ baara kɛ donc ne ka clients bɛ tɔɔrɔ sɔrɔ a ko kɔnɔna na an ni n ye baara daminɛ i bɛ taa sɔrɔ olu dɔw y'u ka clients dɔw perdu donc cette fois ci ne yɛrɛ y'a décidé n tɛ taa grève la n'a bɛ feere hali 70 ministre ko k'a bɛ bɔ k'o fɔ n'a yɛrɛ bɛ feere 60 ministre yɛrɛ bɛ bɔ k'o déclaration kɛ n'a yɛrɛ bɛ feere 50 ministre bɛ bɔ k'o déclaration kɛ mais olu m'o kɛ olu ko ka taa grève la ten n'an dun taara grève la ten a ko cɛ man ɲi parce que an fana ka clients bɛ tɔɔrɔba de sɔrɔ a ko kɔnɔna na parce que bɛɛ dayirimɛ de sirilen bɛ nin ko in na fɛn o fɛn b'a boîte kɔnɔ quoi. Hakilina in talen kɔfɛ fédération ɲɛmaaw fɛ dɔw y'a yira k'a fɔ olu kɔni tɛna baara kɛ o de kama olu y'u ka daw bɛɛ lajɛlen tugun u y'a yira k'a fɔ farini sɔngɔ yɛlɛnnen don wa o de kan ka kɛ sababu ye ka dɔ fara buru sɔngɔ kan nka ko n'o ma se ka kɛ olu kɔni na baara lajɔ. An tɛ ka baara kɛ sisan parce que farini da gɛlɛyara
bon ni farni dagera jago ale do blazer tigu fana bi do fara buru pirika quoi folo la farni bore ko wa saba ni keme saba bon sa farni bore tara fo wana ndonna ko e sanve mogo ka bara o tanga problème quoi ya bon nulu do fara ka jago do am do fara ka nama do fara ka do anti sekata ya tseka avantage trop quoi anti ka bara ka fora chogo mina ambika keten quoi pour le moment ambika sigi kuma kono nu benala chogo mina donc angon bi sare apoto tengata an y'a laɲini ka kuma di fédération sénégali ɲɛmaw ma yaasa o be se ka walawalali k'a ɲɛ nka o ma se ka sen sɔrɔ sanni jamana ɲɛmaw ani bulangeritigiw u ka se ka dabali sɔrɔ nin ko in na malidenw kɔni be se ka sigi n'a ye don n'a nataw la buru sɔrɔli bulangeriw kɔnɔna na o be se ka gwɛlɛya ayiwa fanta tumota min tun bɛ ka dɔ tako fɔlɔ minɛ kɔnɔ o minɛ kɔni sani na an n'an labɛn ka tako filanan kɔnɔ siga t'a la fɛn bɛ tali kɛ kunnafoniya la a ɲɔ ɲalen don kosɛbɛ bi sɔgɔmada in na o la an bɛ taga ɲɛfɛ ni kunnafoniw ye ni sanga kɔnɔna la tuma min na nɛgɛ kaɲɛ 7 tɛmɛna ni sanga 38 ye sori ibrahim jalo ale bisimila wagati sera yalima ko sori bɛ fan jumɛn sɔgɔmada in na a bɛ bamako sigida kelen jumɛn na a mana kɛ fan min fɛ jateminɛw ye jumɛnw ye sirabaw bɛ lahalaya jumɛn kɔnɔna na tan ni ka segin yɛrɛ bɛ cogo di an ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Batɔma Kani ale bɛna wele bila sori ma